sonjale be aw fo ka bene bi alamisa donya ye janvier kile 10 ani duru do sama flani mugono woro kono ka sangani jimkan so madono akanu ye aw fe atofo amunuko ka damina mali kono ka tabla mali ko ka aw fo sangani watibe akabara ketaw ani asigorola dala kuyati Samira ko nyo kalate dugumi soforo kuna ko o kono balole o ye fere yi kosabe ni sogoma nse yara sira ko ribasite na alhamdulillah Samira sanu ko kifu kadima bela jilinfu ko ribasitula nse ya fa chugumna ami foli di ala me baje kuduma sangan wati antise ko lu foli la mun malake maliko no wali maliko kanana amafungu ku bisimila ko jabaran so mani horo sherif la tv ukaje muka mandi sogoma dono ni aledi dabotoy lala kuyati ola mi foki walima do o jarami fo ni yafa chugumina kosabe ate fo katmani ga aywa siratiga la na manya ka fo ubu chugula ni mafli folongolo to dala maga awo Samira anya fo mu je mun kan yanti ga damne nama tano ngon karke ade me baje kulu oluka suku konnana keren ni ala ni o nouveau soleil ka produit ka produit zara o la sa am taka nga technicien fa fe ni te zara premier molino amo shuru ko mi kasoro ka singana o bebe awo amona gani dei abe me wuli to kuma mo per mali be ni nele bara ni infusé ka ji kala ka ke teka unele Tiens mo per mi ka me ani bo kuno dima te zara ko fer am be ko kele na sare ya kuma bay ni ko na suri blisi ni do abia mangani sisan wani ye to kunta tira to ka tedi abi sample sababo ni ke wore be ni ya la ko ka segi kala na ka ke gurgo wa ne ba FCC de mi ha ne mi di ya kli kwa na appelé mo wa de mo ni be to ka te la higa so da bole me felife nga de jama jara kadua ke tezara makele ngadana mena budoje Allah farafide mujara kadua ke tezara makele ngadana mena budoje lala kuyati Samira ni munye enquête ye ka la dado time kosabe ni de fo ye du bloc of la o ka Samira awo nambura tezara la Samira amudo anga rubrique clip du jour ko o yanga sekunu ndongo tigila mawye bi mi mambulo folo odi Dauda Jamtene o Dauda Jamtene alika no blam bambulo ko benka hakilla benka ale ko nyama mabay awo ni bawo bela fenka hakilla o ke ko sabatili lala kuyati Jamtene ya shia donwa te sena faya kuludo be Jamtene ndore Jamtene uni ambal mawi yaro o bi sodoro mina kacha siga so marawulu kono lala kuyati ni sera faragala bi to ko me kodi no ma delikasi ay itima isera la parce que te siga so ni matima faragala aya ma delika da buku wala ya chechikate parce que faragala yi duro yi kare furudu lobu la sira be faragala fe mo ta mula so kologo deni kata fa lobu la ubita ofe ni ta siga so fana e be clean ta siga so donc la kuyate an siga so cha club bi sabadu faragala awo ni sira faragala Jamtene be so kacha yi ka boyi kata kunda fa siga so kasisa dubu fenfe be konana Jamtene ga chai Jamtene go be konana mais c'est une faute de do ka bara keta kacha we senai yado ngani sene watu bana sa ngana migro juru fanata ai sene watu bana omo kesi anga fe sa ni sene watu bana ru migro juru fanata e kamola ami don ni farada ko Dauda Jamtene o misali suria anga Dauda Jamtene ngada blanga bara ko benga kasoro ka signada chedu
masika na benga kuma sabutede angana benga nyuma buruja masika na benga kuma sabutede meme posele la oye misiri kono sele la oye ale mami mana benga kuma mifo masika na ale mami sabutede nebe mi vo de mi se unye jamana kono de mi se unye wolo pa o mana benga kuma mi fo masika ne bange pa o sabute kwe nebe mi vo furmuso we jamana kono muso ba we che o mana benga kuma mi fo masika ne furu che sabute de nyoma buruja masika na benga kuma sabuteda nibe mire ala surula kira naga saiba ola mamadu ye benga kuma mifo masima ala sulu sabutekwe nibe mire bubakarela seyidina bubakarela nibe mire kusumanina Sayidina Usumanina Mamadu ye benga kuma mifo Usima arasulo sabuteda Nebe mire Umarula Sayidina Umarula Nebe mire Aliula Sayidina Aliula Mamadu ye benga kuma mifo Uluma arasulo sabuteda Sabu ala ya po Qur'ana kono Mamadu ya po hadisa ola Mwa mi mana sila me o java Itikala sila me o do itubu Nenana benga kuma fo Malikono sila me o ye Nenana benga kuma fo Malikono doni mba o ye Nenami benga kuma fo Malikono fama o ye kuma mifo masika na Qur'ana sabute kwe nena benga kuma fo jamana kono minisiro nena benga kuma fo jamana kono debite nena benga kuma fo jamana kono mere ora nena benga kuma mifo masika na Qur'ana sabute kwe Lala Kuyate. Samaira. Ko mɔgɔ si kana bɛnkan lagosi. Kosɛbɛ. Dawuda Jamudene ale de y'a fɔ. Nakoti. N'i ma fili Lala Kuyate o ye kuma ɲuman ye. Wallahi. Bawo y'a fɔ cogo min na bɛn tɛ yɔrɔ min na. Lala Kuyate o don la o ye tomokolo ye. A ma nɔgɔn dɛ. O la an bɛ Dawuda Jamudene yɛrɛ fo. Kosɛbɛ. Ani a baarakɛ ɲɔgɔn. Awɔ. Maa dama dɔnkilida ɲɔgɔn. Kosɛbɛ. O dugawu kɛ a ye funankɛnin don Ala ka maakɔrɔsi d'a ma. Amina ya Lala Rabbi. Kuyate kan min ni a b'a la ka dɔnkili da la. Ala k'a n'a kɔrɔ. Amina ya A Rabbi. bɛ ka kɔrɔ kuma minnu fɔ a ka don tulo ɲuman fɔ Lala Kuyate. Amina ya Rabbi. Baara ka kɛ ni a ye. Kosɛbɛ. Lala. Samaira. O la. An to kunnafoni bala Ni ngɔ sa. Alamisa ye. Lala Kuyate kunnafoni bala. An k'o lajɛ. N'Ala sɔnna. N'o tɛ tɔtɔ kɔrɔ ko labile dɛ. Ya dɔn. Walahi. Samaira. N'an kunnafoni bala ta. An bɛ histoire dayɛlɛ. N'an y'o dayɛlɛ. Kunu an da sira ma yan. Min bɛ tali kɛ Mali ka yɛrɛ ye ni o ye souveraineté ye. Mali ka yɛrɛ ta. Ale kɔni don ɲɛnɛmayara kosɛbɛ kunu. N b'a dɔn k'a fɔ malidenw bɔra ka caya ka taa stade Mamadu Konate la ka se ka taa u ka nisɔndiya da ɲɛnɛmaya ka sanga ni nin donba in ale ɲɛnɛmayali ye Mali jamana kɔnɔ. Lala Kuyate. Janvier kilo tile 14 san 2022. Janvier kilo tile 14 san 2026. O bɛ bɛn san 4 bɔɲɔgɔnko ma. Kosɛbɛ. Min na Lala Kuyate ni don kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛ taa ni ka kɛ muguri cuwala don ye ba Maliba kɔnɔ. Lala Kuyate a sababuya i y'a fɔ cogo
min na o don Mali ka yɛrɛ ye n'a ka di ye yɛrɛ sɔrɔ indépendance souveraineté retrouvée Lala Kuyate a bɛ don hukumu kɔnɔna na a bɛ nɔfɛtugu kɛ baara min na Lala Kuyate o de ye kumana min na diɲɛma ye i ko don ba Maliba la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma CEDEAO ani UEMOA Lala Kuyate ka sanga ni juru cɔrilen ye an kan na Lala Kuyate jamana kɔnɔdenw de bɔra k'a yira k'a fɔ ba Mali Lala Kuyate anw bɛ Mali ko la wa jamana ɲɛmaa minnu ni Ala ye olu don an gɛrɛsɛgɛ la Lala Kuyate an bɛ olu kɔ an se a n'an damayira Lala Kuyate o don n y'a fɔ cogo min na o de bɛnna jumadon janvier kalo tile 14 sanba 2022 ma o kɛ ni bi cɛ Lala Kuyate ni don in n'a sera ba Maliba kɔnɔ a tɛ tɛmɛ ka bali maa la o de siratigɛ la ni a don sera k'a daminɛ Bamakɔ Lala Kuyate ka taa marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Lala Kuyate a don a bɛ ɲɛnamaya a ko o laada o timina ɲina Lala Kuyate min min fɔ ye stade Mamadu Konate kɔnɔ Lala Kuyate ka sanga ni jamana kɔnɔdenw bɔlen ye ka taa o minɛ k'o fa e ko dakɔnɔ ɲi Lala Kuyate baara in yɛrɛ bonya bɛ kun ta mɛ ka di jamana gouvernement ko tigi gale de ma n'a ka di ye a fɔ général de division Abdoulaye Maïga Lala Kuyate a kɛrɛfɛ Mali jamana ministre caman kun bɛ yen dɛ min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin yɛrɛ fondation ma Lala Kuyate o kun bɛ kɛnɛ kan min ka baara fana bɛ taa ka ɲɛsin sifinako kun o kuma ma o fana kun bɛ kɛnɛ kan ka fara maaba caman wɛrɛ kan Lala Kuyate baara kɔni dɔrɔn ni Mali jamana jɔnjɔn dasili ye Lala Kuyate o tɛmɛnen kɔfɛ a ko sobola dɔw kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Lala Kuyate ka fara sifinakaw kan dɔw kun bɛ o sen na Mali drapeau de kun bɛ o bolo o kun bɛ ka min yanga sanni dugu cɛ a ko Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ don a bɛ don hukumu kɔnɔ n y'a fɔ cogo min hali bi o de ye ka se ka Mali ka yɛrɛ ye Mali ka yɛrɛ sɔrɔ Lala Kuyate ka se ka o yakubaya Lala Kuyate o siratigɛ la a bɛ kɛ baarabaw ye ka se ka kɛ Lala Kuyate cogo min na ka se ka hakililajigi kɛ nin donba masina in na Lala Kuyate o siratigɛ la min bɛ tali kɛ Bakari Tarawele la ale ye ministre min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin yɛrɛ fondation ma a ye kɔrɔfɔ ta a ko Lala Kuyate nin don in n'i ye a ta ka lajɛ a ko donba don bawo Lala Kuyate a bɛ mana baara dakun min kan ni o ye an ka yɛrɛ ye n'an ka yɛrɛ sɔrɔ ye a ko Lala Kuyate o bɛ sɛbɛntiya ka sanga ni maa minnu kun bɛ jamana kɔnɔna na retrait des forces d'occupation étrangères n'o kun n'a mɛn k'a fɔ ko bɛna dɛmɛ don anw ma a ko Lala Kuyate olu taara a ko le rejet de pression extérieure a ko Lala Kuyate ka to jamana kɔ kan k'a fɔ k'i bɛ daga cɔrɔ anw de la bilen a ko an tɛ o la restauration de l'outil de défense et de sécurité a ko Lala Kuyate an ka kɛlɛkɛcɛw n'an ka kɛlɛkɛminɛw Lala Kuyate a ko ni nkura fiyɛra olu la a ko o ye ɲɛdimi ye o tɛ kɔnɔdimi ye la reconquête de l'intégrité du territoire national a ko jamana Lala Kuyate sibiri ka ja tori nɔngɔn ye a ko an tɛ diɲɛ a kɔ a ko o baaraw bɛ sen na l'appropriation endogène du processus de paix et de réconciliation a ko bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya sabatili Lala Kuyate o baara b'a la ka kɛ a ko Lala Kuyate min ka faralo bɛɛ kan o de ye AES o sigilen sen kan anw kɛ Lala Kuyate a ko o baaraw fana bɛ sen na a ko nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Lala Kuyate nin bɛ an ka souveraineté retrouvée ne ka o yakubaya premier ministre ale kɔni ye a ta kɛ foli ye an ka yira ka jamana kɔnɔdenw fɔ o ka muɲu ani sabali la ka sababu kɛ Lala Kuyate nin waati na a ma nɔgɔ n'a damatajiko bunakun kan ani kuran ko premier ministre a da sera o ma an ka yira k'a fɔ nka o bɛɛ la Lala Kuyate hali bi bɛ ko min na o tɔ bɛɛ a ko jamana ɲɛmaaw ko ni kalenkan don o se ko ni o damayira o na kɛ Lala Kuyate hali bi ka se ka yafama bila jamana kɔnɔdenw o lafiya Namori Kuyate ale de ye a fara ɲɔgɔn kan ne ni État kɛra la ni ka yafama bala dakuruɲɛ 2 ta ni k'a fɔ a la jamana kɔnɔdenw ye ayiwa Samayira a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ dugawu kɛ sa 14 janvier caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na sini kɛnɛya la n'an bɔra histoire la ka indépendance an b'o ta n'an y'o ta Samayira min bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛnw olu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na o kuluba min b'an ka jamana kɔnɔ ni o de ye OCS ye olu kɔni ye wulikajɔw sabati ka se ka tɛgɛ da maa 2 kan fana kɛ o sigida kɔnɔna na o don Lala Kuyate kɛwale a kɛra falajɛ n'i ye falajɛ fɔ Bamakɔ kin dɔ don Lala Kuyate a bɛ yɔrɔ min na o de ye Bamakɔ kiniboli yan fan ye Lala Kuyate n bɛ min fɔ i ye kulu min sigilen bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli kama ba kiniboli yan fan fɛ Lala Kuyate ka bɛn ni ntɛnɛndon janvier kalo tile 12 sanba 2026 ye Lala Kuyate o ye yafama b'a la jɔ o ye saleba 2 minɛ a ko ka sangani wele bilalen ye maa 2 mɔ Lala Kuyate min fɔ i ye duraki caman ko kun sɔrɔ bɛ minnu bolo fo ka se nafolomugu o kasa bɛ Lala Kuyate o dɔ fana sɔrɔla o bolo a ko baara in kɛra cogo di a ko antenne OCS min bɛ Bamakɔ rive droite la Lala Kuyate siga
kun kɛmɛ jabala dɔ la un immeuble o to ye wa appartement wala siga kun kɛmɛ dagayɔrɔ dɔ la ka ye k'a fɔ Lala Kuyate o yɔrɔ in kɔni a n'a sɔrɔ ni fɛn dɔ bɛ yen Lala Kuyate o kɛ min kɛ o ye o ka ɲiniw nun don o taara i y'a fama b'a la zone sigiyɔrɔ kofɔlen in na taara sɔrɔ Lala Kuyate 2 ressortissants guinéens olu dɔ wa place 2 ressortissants guinéens a ko o ye tigɛ o taara sɔrɔ Guinée ɲɛ 2 bɛ yen Lala Kuyate o ye tigɛ da olu kan la percussion a conduit à la découverte de 2 boules de drogue Lala Kuyate o ɲinina o siratigɛ fɛ ɲini baaraw kɛra sababu o ka se ka tigɛ da drogue a bulu baraba 2 kan Lala Kuyate ko ma ko couche donc o tɔgɔ de ye couche Lala Kuyate n'i ye o ta k'i b'o lajɛ k'o bɛ ko kilogramme 1 ma Lala Kuyate ka fara o kan a ko o labana ka tigɛ da 32 sur 32 millions de cedis ghanaiens ghanaiens ka wari ko o 32 millions Lala Kuyate ka fara o fana kan en plus de quelques pièces en devise une somme estimée à près d'1 million de francs guinéens a ko guinéens fana ka nafolo mugu o se wari million 1 bu ɲɔgɔn ko a ko o fana sɔrɔla o bolo Lala Kuyate o ko ne maa ninnu salo o cogoya la Lala Kuyate ami ka taa sɛgɛsɛgɛli ninnu don ko kura o n'o maa min ma kɛ baarakɛɲɔgɔnya la janko ka se ka olu fana buguna tigɛ Lala Kuyate est ale de y'a fasiri ne ni an ta kirala ni ka lakali Samaira ali bi ka to indépendant kɔnɔ an ta kulukulu marabolo kɔnɔna na n'an sera yen bɛ tali kɛ an ka sɔrɔsiw ka sanfɛ susuli dɔ la o kɛra sababu ye ka se ka dankari Bamaci tigilama caman na kulukuru mara la Lala Kuyate a ko n bɛ deli ka nin yɔrɔnin f'u ye ka taama to sen n'a bolo fifa o jɔ man di a tɛ jɔ dɛ o bɛ siratigɛ an ka taa kulukoro marabolo kɔnɔna na a ko Lala Kuyate n bɛ min f'u ye jatigɛwɛrɛ kɛba maa caman kɔni olu dajira ye a ko Lala Kuyate maa caman ye mɛn o kun bɛ moto sanfɛ Lala Kuyate ani u ka mobiliw kɔnɔ maramafɛn cɛjugu de bɛ o bolo o ma se ka buguna tigɛ a ko Lala Kuyate o siratigɛla wolomasiri tabaw y'o to sanni dugu cɛ ni ka susuli kɛ a ko Lala Kuyate baara in a kɛra ka daminɛ janvier kalo tile 13 Lala Kuyate kumana min na wolomasiri tabaw o bɛ sanni dugu cɛ ka to ka yafama b'a la minnu bolo da jango ka se ka jamana tanga ni k'a kisi ka jamana kɔnɔdenw o bolo kɔnɔfɛnw tanga ni k'o kisi Lala Kuyate o ko ma ko patrouille an kun bɛ o de la surveillance aérienne o tɛ sanfɛla ye wa Lala Kuyate o siratigɛ la o ko ni ɲɛ sura maa caman kan minnu kun bɛ motow la Lala Kuyate minnu ma se ka buguna tigɛ maramafɛn cɛjugu caman de kun bɛ o bolo Lala Kuyate n'a ma ɲa k'a fɔ n bɛ deli k'a fɔ i ye marakala zo maa 2 tɛ o Lala Kuyate o siratigɛ la ayiwa baasi tɛ Lala Kuyate maramafɛn bɛ o bolo u bɛ moto sanfɛ kungokolo fantan ani banta kɔnɔ wolomasiri tabaw y'o to sanni dugu cɛ ni ka olu susu a ko Lala Kuyate a ko o ma bɔ yen k'a fɔ k'u bɛ taa yɔrɔ jan o ɲɛ sura pick-up dɔ fana falen kan hali bi o wulaba kɔnɔ fantan ani banta Lala Kuyate o fana labana k'olu susu état-major général Lala Kuyate désarmé a labana k'a jira k'a fɔ Lala Kuyate a kɔni kɛra sababu ka maajugu ninnu caman de k'o bɔnɛ o ni na a ko kulukoro marabolo bilama a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ bi n'a ka biya maajugu ninnu kɔni o sen n'o ka ca ka taa Tukoroba ka taa Tubakura ka taa Kɛrɛwani ka tɛmɛ Lala Kuyate Badunbera Ɲamina ani o ɲɔgɔn Lala Kuyate a ko ninnu kɔni yɔrɔ ye bi Lala Kuyate ni écolisow kɔni dɔw datugu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen dɔw la min bɛ taa kɛ Banama cercle la ka sababu kɛ Lala Kuyate maajugu ninnu ka sen n'o ye Lala Kuyate a ko n'an ka taa Kangaba ani yafama b'a la Kati cercle fana fɛ hali bi i b'a ye k'a fɔ u ye kulukoro marabolo ba ye a ko maajugu ninnu fana Lala Kuyate u ka lamagalamaw malo kuma u bɛ to k'o kɛ yɔrɔ la minnu bɛ taa kɛ Muntugu la Lala Kuyate Bamako ni Kuro Male ni ɲɔgɔn cɛ Lala Kuyate ko olu bɛɛ lajɛlen ye kulukoro marabolo ye ayiwa Samaira Ablaye Jara ale de y'a fasiri ka foli di Ablaye ma ani tɛmɛni kan i sera ka Kɛrɛwani wa Kɛrɛwani ma se Kɛrɛwani i ma se ayi n danna Tubakura awɔ n taara Tuba n taara Banamba nka min ye Kɛrɛwani sa ma se yen fɔlɔ non e ni ye man jan parce que n'i sera Tubakura Lala Kuyate ni ma fili ni ma ɲina dugu man ka ye Tubakura ni Kɛrɛwani cɛ awɔ n sera Kɛrɛwani Lala Kuyate a bɛ siɲɛ 2 bɔ u bɛ to ka kuranɛ kalanba dɔw kɛ Kɛrɛwani a bɛ kɛ ten an taara o la o yɔrɔ la an bɛ foli lase Kɛrɛwɛnikaw bɛɛ lajɛlen n terikɛ dɔ bɛ yen ko Amara Sise n yɛrɛ n'an b'a fo ka marakaw bɛ fo ko Umuari o kɔrɔ
Ancheke. Antiwa. Alala. Na ka de mbufu fana kambani. Karingo. Toro manya. Ale munu kibaru. Ko ewe kibaru bana ko nori. Anware ko le kiniche. Wo obito ko defo ko karinga kibaru. Ko karingo kibaru. Karingo. Ande fembo ko karinga de nyinu. Ko karako. Kabiri sanja. Ko tasmare dina marakaw ga bugula Abidjan. Donc ko kabiri sanja ni enyo ko insa. Bi mo ni nga o karako ni la kwa. Karami. Ku ka karata buguke. Bi mo ni la ko karata ko kibaru. Bela gati. Sawara. Maka pa ko kuna kama ya. Ni mastawali. Marakaw bi sura. Yaro. Aywa marakaw ya ndumara. Sawara. Am de nouvelle horizon. Odo. Nando no ko. Je dagura. Osebe. Tendo. Ni metalike Mali ni Niger ni Burkina Faso jenyoya afo IOC. Odo. Ni metalike sa Niger ko ni jamana nyemo. Olu ko ni mi nyani ni bereta ko nyashi mobile bolla ni o chauffeur o tan ko nonto. Fo ka ta se sirabaka bolla barakela ta ananima. Ko sababu yake ku bana kana ni taji Mali jamana kono. Ojotola. Yaro. Ayi. Badiya ni Sindia. Utu ngangu ko flow. Wala kuyati. Nyangma oluti bela kuyati ka isanjuko kalama. Uta kalama de. Wala dunga foko anto sura franga ta shanyena. Umanka bangana nai. Yaro. Nyangma uta dunga foko ni bebo jangene bugula. Kana murwa bugula jien dungu. Disansi kaja. Lala kuyati ni uyo dunga foko ni besansita. Umanga bangana. Aflede. Oto ola. Kosebe. Lala kuyati. Aiwa. Fasiri ame amana mana. Kosebe. Ni atakalage Mahamani Toure. Lala kuyati ale de ye asebe. Mahamani Godi. Mahamani ko. Ako lala kuyati kasangani obane ye. Ka yaf mabala e mobulu bole kanani taji ba maliba kono lala kuyate nini foye Nigeria jamana nyema o yenyarita kanyeshi o ka mobulu ba bola doma ani lala kuyate mamuno ka bara ka botaji ko buna kunka ako o tajo mabisa ba anane bunyongola ako lala kuyate niye atagalage nyele bere mi tarakati okun lala kuyate transporteur matin ani nani be lala kuyate olu koni on perdu définitivement leur agrément pour l'exercice du transport et d'hydrocarbures. Ako mata nanbe munu ka bara beta kanyeshi tajiko doni ane a jogluma ako olu konaka yamarase mi beta gadi au mo au barala ako omina olula ako tandis que un opérateur a écopé de la kuyate nyamade d'une suspension dena ako opérateur et soro bosoba kelembe ale koni sangile nyagale tarakada aka ateku alabile aleka sendo de la kuyate yaf mabala soro bosoro bara no sanglen kono kafara obejeneka les permis de conduire de 19 chauffeurs ont été immédiatement retirés akomu bulu bulatano kono don olu koneka permis la kuyate olu samana kabo obulu o de la kuyate onongo ni fe la kuyate ako anga tosara to kalaya ako Nigeria jamana kumana mina la kuyate jamana kono don Mali kono oye aye kafo tajiko gelebe anka ako onongo ni fe la kuyate Nigeria jamana la kuyate amanya mau kasangani bien ani kirenyonya ye bawo ambala jene amenyo soro ayasi kono hono ngone fe Nigeria jamana nyamaw ye anyene kafo de mekata kanyeshi onmo bala kuyate ni taji hakemi ye ode plusieurs millions de litres de carburant wala sa kasiga de kono don la kuyate kasiga olu deme aiwa anata lala kuyate o sera tigala iba ye kafo o kera ke wari ye ni nkwana lala kuyate cette initiative prise lors d'une réunion tenue Cette initiative prise lors d'une réunion tenue à Niamey le mercredi 29 octobre. Au stade de la Kouate, au Yanni Kafa, au Tokyo, les mots connontons. La Kouate 2025 au Kassiga, au Baro Tanoko, Dangana Maya. À Kola la Kouate, au stade au Baro Konunduna. Namanya Kafola la Kouate, avec le Niger et Kanayaf Mabra Bamal Bakono. À Komubli Babola Dodo Mafeka, au Murukuru Dagoya. À Swabua, Kela la Kouate, Kafo, Kolakana Baleako, ou Bessala. Doya Koko Serakaja. À Kola la Kouate, au stade au Kabini Sirimi Yaf Mabratani Seri Chouala. Odeye colonel major Abdurrahman Amadou. Ale koni kola la Kouate, Oyokumaye Amakuma Foro. Akoni Abetani Nitaji. La Kouate Muni Yekumacha Ola. Onongoni Fe, Okone Nyaleta Kanyeshi Olumo. La Kouate Anda Inafo Andabora Kanyefotomina. La Kouate Onyaleta Kada Oluka. Maman Touré, ale de Afasiri. Aiwa Samara. Kado Kesa Alsa Alaka Dismata Koufray. Nata Mamoro. Nambara nouvelle
horizon na Samaïra ame soir de Bamakuta na soir de Bamakuta ni me talike hali bitaji ko kunga ameta gawo marabulu konnana na sira Samaïra ba ka fo mi me talike yi taji firela ko ulu kon kembe ka chama fara bitaji songo ka barka daka ko folo ni kunta station na iba ka fo ko taji kun so kemeni biolon vlala o nga bisa ko taji ka teremeri kemefla ani bioro kata sifu kemenani bonyongoma lala kuyate fasiri anyata nanya josu la ya jara ale de ya fasiri lala kuyate eneta ude aymi yango foyi akoni atalage tajugo gele ya lala kuyate binaka biya abe faso malikono lala kuyate ngani atalage ko gawo marabolo ko lala kuyate ko akiyefana ko agele ya be konka lala kuyate esige ko manifu yere ka gele ya sentene na kwa ako lala kuyate kasobo yake muyi ako lala bi namanya kafo gawo kaufe ko l'essence auparavant vendue à 900 francs dans les bouteilles ako bouteille ko nana la kuyate okuma fere keme ani bishiri et 850 francs à la pompe ko nana okuma fere keme ani biolon vla ako se négocie désormais entre 1300 ako la kuyate wala bini ko be makobe wala kibe keme fla ani biworo da fiena wala makasefa keme nane bonyonguma mimi wala saka sika litiri kelen so akolela ko yate nyanda menu oye akolela ko yate mabala ka oyera nyininga ako ngata gawo ako nisera gawo yala ko yate ako mimi taleke bitaju o songona ala ko yate ako chama farame oka akolela ko yate abala ka kamaga nati gawo ka de chama duzukuna ako anya foto manzala ko yate les tarifs fluctuent régulièrement de 900 francs à parfois plus de 2000 francs na manya ka foforo okuma fere bitolina keme ani bishegi wala ko te ko biye akone abesa keme nani wala ma keme fla ani bi wora kadamek ula kasaka fa keme nani wala ko te akoni atalage jamana nyamo ya ayira ka fo 775 francs wala ko te station ataji kana teme oka akola la ko te rose ya tera nga kasangani ya mabala atachoko kasegao oyemi mfo fasili kona modo ko defo wala ko te oye ayira ka fo ko cette situation est généralement attribuée à des problèmes d'approvisionnement liés à l'insécurité au blocage à l'augmentation à l'augmentation des coûts de transport, à la spéculation ainsi qu'une forte demande notamment de la part des sites miniers. A kolera kuyate kasangani yaf mabala e lakana kuye anenda la kuyate mumbe adoni kata unifana be minda aka anenda la kuyate afiro chugo jugu anenda la kuyate anakeni maoko ni kataji unita de baraka bu kumadura madama sanu bora munumbe uroko fuluna ulu kataji tata ule kacha a kolera kuyate ule keme sababu kasiga yaf mabala tajiku nika gereya nika yaf mabala a chama fara aka gawo marabulu konana akolera kuyate kafara bla geneka les causes de cette flamme sont multiples akuka chakoi ako parmi les facteurs évoqués figurent les difficultés d'approvisionnement akolera kuyate asura choya avec leur corollaire de pénurie dû à l'insécurité aux routes ako sira uka la kuyate adonu chuko katala kuyate obla genebe ke sababu nika do fara asongoka la kuyate kafara obla geneka les prélèvements illégaux sur les axes routiers ako kabo yaf mabla taji tawra kata gaw ako sira kun fele la kuyate ako tromonyo munu be sarane sarakunte ola ako la kuyate obla genebe se ke sababu nika do fara taji songoka ako la kuyate kafara obla geneka ni betale ke taji atalila kata blaso ka dogoni ka dogoni boka to afiri la kuyate ko obla genebe se mesika ya ala ako binaka biya ako wele kondatolo kanyeshi jamana nyama la kuyate chumuna okasega gawta lage jinyama jolela kunyonte ko bitaji songo ko akagela la kuyate sananga botaji ko kibaru kono meminda oka nela kuyate asemanga sabali yado jamana nyama obi osela kosabe obetaju doni kana wallahi na ni sede station abiki kono ko la kuyate ko essence mabulo yado kuma beba sur station ko ne faleno iba fo da kono wala obey ay biko atewa tare mo wore be ka ta ka femredi samara nyini ngalto mimbe nonte nela kuyate kuma muna kunti anya foya kosabe jamana nyama yele joro la wallahi la kuyate système be clean kado avec clean mais ni ye bo de station kuma abiki kono ko atem oshibulu samaya mimi ngali jabi asoro mandi nga chena nila kwete akaka anyera kasabali anga organiser chena anga organiser kana kelela kwete kuma bestation la nete boy fe nete boy meta yele ma mais tu de on to baso amano o to dewa fena mi
ne la ko te mamunu be sansi ke mo ko moto kono pompisu o betere na ni do fra nyaayi do ka fa la ko pompisu do fana no ma dabla o bala ka to tiena se station tukuma yado pompisu do re ka bare bi ni bi telemani afali la ko yete abebe wakle ne kemesheri misala ni taraki bitafa o ba fo ki ga wafi adaka pompisu do bo fo wakile ni kemeshegi nakika ke wafly ni ma kemefla daka utafa umano ni terakibta plage ka moto la ni moto kuma bado ube kemefla fuyi ni mo daka utafa yera ufana bala wa samera jena ni ngoya nyana bali mano ni teramika mobili kika mobili misala kibta watana kala pompisi dobo chango cho kika kimeworo di kusno ko takala ni mo portugo di samera mano yero obe jibana nyemo na yewa aish jabana nyemo ko photo la esu obe bina na ebli ai wa yara da mano es mo ko mga bro yero ebina fsalo ya ko sebe ko me ga min fuyi kaisa shona yado pombisu betere mais pombisu dobe ni tarala la ko te kika plein ketu o ba fo ko bloquer ka kime fi adaka o me kika kime nan daka samera mano ko tafa ni tarala mobili ni fara ko ga litri chamata o ba fo ko no kika do daka ile ofana mu yetu amana ko samera amu do de ke hakuma ala ku dama jamana ngona chena jamana njoli ma no ta no man lage eski jamana mo ko sugo be ko la shi ai amana jamana mo ko be ta station balawa tise awre yo dema kabara de lita ngata pompisu do na bara de ngata anga hina ngona ya sam sika bon ngona tele ana su betere na mbora ni ngona jona sisa bebe lafia na min fo jamana mo ko o ka do station ko nana o ka pompisu do kabara la ko sebe fama o ka fama blaga do o ka pompisu do ka ba to la no te pompisu do ba ka mo se kande amano bajite ay wala ma ta fasil amina ya rabbi samira ali biamto mi so abbe ma ko ali ko mi ne talike dama amasabu ma uduka nyema o ali ko ni weli da kan shi jamana nyema ma ko gasanga ni ba ma chitigila ma ko abinga ni wali uchali ni watina o ko kan ake sababu fana amfana ka jamana nyema ka sorasu fana ka patrucha ko sebe dafa dugula watina lala kuyati ako amita yef mabala banyangara umara bolo konana nakadi afopi dogon lala kuyati yef mabala uka yef mabala yire tanga kulumimbi udana amasaguye o kele bolo nyama lala kuyati mi betarike Yusufu Tolobala jatara do konana min kera affaire kabeni Jean Claude Clétan ani sabate mene lala kuyati Yusufu Toloba kumana akoni atagalage akobi pe dogon konana no uyo dogono dugu yi lala kuyati ako la situation préoccupante à raison de la multiplication des attaques contre les populations civiles ako lakana ko bilama akuma kacha dono dugu kono sababu yake kumano kuma jete wala ke ba obeta bi dugu douka mana manasmo kandala kuyate usatela ukakela bulo nyama chef d'état-major de dana amasagu Yusufu Toloba ayi wela si yafma bala lakana minisirima ako la kuyate ni atagalage ote général de corps d'armée Sadio Kamara yewa ako mbe wele da amo wala kwete chugumena ukasika yafma bala dufara mali jamana wal masir tabaw la kwete ukala magalama ka dono dugu konana ako la kwete ni atagalage il invite davantage d'action sur le terrain afin de venir à bout de l'ennemi qui exerce une forte pression sur les populations de la région de Badangara ako obi wele da jamana nyamawi uka dufara albi la magalama ka madama anga wal masir tabaw faso fini tabaw la kwete chugumena ukasiga yeka chaya Badangara marabulo kono wala sa ukasiga c'est sur le juguka la kwete akonga ni atalage il y a une accalmie mais cela ne veut pas dire que la guerre est finie akonda la kwete ngani jatemineke kunni bi kunga fsani bi kosebe akonda la kwete basiki bala kana kunga utayira rafoko kele abana ko ustatigala les terroristes font des incursions et retournent se cacher dans leur nid ko jatigala keba be balika bo yuta oka yaf mabala barauke kala ba kata bulu kata onyama do tuba okono akola la kwete aussi atigala okono be anyiri nous voulons plus de présence des femmes à Badangara où les terroristes s'efforcent de dicter leurs lois okono be anyiri wal masir taba okaye kacha Badangara ni anuka dugu bela ko baye ko yi jatigala keba mane kuma no obura kata dugu mun la kwete ba nyini ka oka yaf mabala sede bulu o dugu konana ako aussi atigala okono be
ani jamana ɲɛmaw fɛ yala kuyate san 2025 an bɔra o kɔnɔ san 2026 daminɛw la a ko o siratigɛ la yala kuyate masiri tabaw o ka yeli ka caya olu ka yɔrɔ la a ka o bɛ kɛ sababu ka dankari janfa jugu ninnu na n'a ka di jinɛ famacogo jugu ninnu ka lamɔlamɔgɔw la minnu bɛ kɛ yafuma bala bajangara ani a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Laya Jara ale ka fasiri don an ye min salo hali bi ka bɔ suwadamago kɔnɔ ayiwa Samaira yasa ka se ka bɔ bi kunnafoni balan kɔnɔ an bɛ 22 septembre ta an ye 22 septembre ta Samaira ni ye dusukan kunnafoni ba ye bi barika da kan ni an balaka dɔ ye a kɔni tɛgɛ k'a tɛgɛ ko k'a bɔ a cɛ kɔni tiɲɛ la a cɛ fatulen tiɲɛ na o siratigɛ fɛ an balaka ni madame Konate Astan Kulubali don a kɔni wililen don k'a jɔ ka se ka kiiri tigilamɔgɔw kɔni a ka damakasi kɛ ka ɲɛsin ma yasa u bɛ se ka a bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ cogo min tiɲɛ don Lala Kuyate fasiri jumɛn don dɛ 22 septembre kosɛbɛ Lala Kuyate an y'a jaso mɔgɔ min ye kalamukayasu dabaji la o tɔgɔ ye Amdi Baba o don Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na nin ye kini ye Lala Kuyate min f'u ye nin ye makariku ye a ko nin ye jɔn ye nin ye yafuma b'a la muso dɔ ye min kɔni Lala Kuyate madame Konate Asitan Kulubali a ko Lala Kuyate ni ye a ka kisa lamɛn bi a ko a bɛ maa bila a bɛ maa fari kasi cɛ a ko Lala Kuyate ni ye a taga lajɛ depuis février san 1999 1999 a ko Lala Kuyate don kelen ta Lala Kuyate a cɛ ani a den Lala Kuyate dali masaka wele sɛ olu mo ka sababu kɛ siraba ka kasara dɔ ye a ko Lala Kuyate don kelen kɔnɔna na a cɛ a n'a den Lala Kuyate o bɛɛ lajɛlen o tayana a ko ni ye a taga lajɛ mais c'est que cette veuve ignorait encore ce que son véritable calvaire ne faisait que commencer. A ko Lala Kuyate a ko a ka sotigi a n'a denkɛ Lala Kuyate olu fatulen siraba kasara fɛ a ko ja ko muso kuma foyi ye fɔlɔ a ka ɲani na koyi ko o de kɛra muso ka ɲani yɛrɛ daminɛ kuma ye a ko plus de 25 ans après ce drame a ko san 25 kɔfɛ a ko madame Konate Asitan Kulubali a ko Lala Kuyate su tɛ tile tɛ a ko muso ne bɛ cɛsiri ne wuli ka jɔ la a ko Lala Kuyate a sena sabara bɛɛ lajɛlen a bɛ ɲini k'o tigɛ ka ba taama ye a sababu ye walasa a ka hakɛw a ka se ka olu sɔrɔ a ko u ka hakɛ ye mun ye il s'agit des biens laissés par son défunt mari qui a laissé derrière lui une maison et plus d'une vingtaine de parcelles a ko Lala Kuyate a cɛ fatura ka so kelen jɔlen to a bolo ani du terrain caman Lala Kuyate minnu kɔni ni olu bɛ Kati San Bamako ani Marikala a ko Lala Kuyate a cɛ fatu ni bi cɛ a ko madame a tɔgɔ tugu dɛ madame Konate Asitan Kulubali a ko Lala Kuyate o filɛ a tɛgɛ de kote filɛ ka bɔ a cɛ ka tiɲɛ na Lala Kuyate nin cogo la tan a ko k'a to o kamanagan na dɔ de ko na o ye wele bila mɔgɔ dɔ de ma une personne compétente chargée de faire l'inventaire des biens de son défunt mari est saisie par le biais d'une sœur de la veuve a ko cɛ fatulen k'a to nin kamanagan kɔnɔ a ko muso in kɔrɔmuso dɔ de ye wele bila maa dɔ ma k'a fɔ ko o tigi ko nin ka na ka inventaire dɔ wa ka n'a yɛrɛ kɛ fɛn dɔ ye ka inventaire ka so minnu c'est à dire que so min bɛ ani terrain minnu bɛ o inventaire i b'o dɔn ayi n t'o dɔn o kɔrɔ ye c'est à dire que kana lajɛ so min bɛ ni cɛ fatura k'a to so in misaliya ni a feerela a bɛɛ bɛ joli ma terrain minnu fana tun bɛ cɛ bolo yɔrɔ terrain minnu bɛ se ka joli sɔrɔ Lala Kuyate donc ko ka mɔgɔ bɛ se ka na o fara ɲɔgɔn kan Lala Kuyate cogo min na muso a tɛgɛ ka se ka da a ka hakɛw kan Lala Kuyate o tigilamɔgɔ fana nana o baara kɛ selon les explications de madame Konate Asitan Kulubali Lala Kuyate la personne compétente chargée de faire des inventaires se serait plainte parce que ces honoraires n'auraient pas été payés ou auraient fini par saisir les biens en question. Mɔgɔ min fana nana tugu kana inventaire kɛ o tigilamɔgɔ de filɛ tugun ka tila ka tigɛ kuru muso fana ka nin fɛn ninnu kan ko parce que ko ale ka hakɛ fana ma d'a ma. a Samaira Lala Kuyate ko bɛ mani ye mani mɛn si ma labɔli kɛ Lala Kuyate a ko n'i ye a taga lajɛ a ko o kɛ ni bi cɛ a ko dɔ fɛrɛ la madame Konate Asitan Kulubali ale ka ɲani kan a ko o ko na madame Konate Asitan Kulubali a ko jigɛ min b'a ye bi setigi ala kɔfɛ o de Lala Kuyate jamana ɲɛmaaw ye madama kiri tigilamɔgɔw a ko Lala Kuyate o don ni bi cɛ madame Konate Asitan Kulubali a ko Lala Kuyate ale kɔni baara a ko se t'a ye a ko dawale wɛrɛ t'a ye a ko ni ko ni sigi mɛ ka a jigi da Mali jamana sariya tigilamɔgɔw kan cogo min a ko je ne sais plus à quel sein me vouer
akongonta double me kungo fo joigner la côté marque chogo di a kenyete ngono ako très confuse et déçu elle interpelle directement les autorités maliennes avec à leur tête le général d'armée Assimi Goïta qui ont promis de faire de la lutte contre l'injustice, l'impunité et la promotion des droits une réalité. Ako dara côté akonumbe ajike jamana nyamawi ako kengere ma jamana kuntiri la dernière Assimi Goïta ako ulumunu ya yira ka fodara côté matebi makamble jamana kono ako mauka hake la côté ona onyini kadi umo ako akonumbe ojike jamana nyamawi ako dara côté nyonte ale birama ako no manya ka fo ale che fatura ako adin fatura ako che fatura kaminto abulu ni okanga ke ale jigayi ako ale tiga koto fula kabo ulati ako dara côté ni nyente fula e bikinen kanu dame eka ko wako ali somimbi ale uba kono ko dara côté ofana bala uname ko obe ale bo ofana kono ofana konnana aywa ako dara côté ako ni munina aba jigike ala na kirayi ka jigike jamana shari'i ka jigike jamana kuntiri anaka gouvernement fasiri fulani ni amdu baba ayemi fsebe ni antakira la meka nyefoyi samaira mudo ke ambala kayini alaka ni jigin mambe amina rabia makiri alaka diala basika chebulu fonsoro ka yere nula hinene awo samaira ami yere fuki barkada fasuru wala la ajarani chugu fana nyana ajarani bado na fo kan bako ni sanga inkor lala ye famia chama so bi kuna funiko alita fana ulasa anata signa fie godonina ni etezara kun flana amo mi kasoro ka signal bebe ine etezara di ka kenya ani lafia sabati bela jeli farkolo la akadi kojugu Namibia gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ. mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya. ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sara. n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛ sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannen ye. Lala Kuyati. Samaira. Ni yɛrɛ fɔ k'i walimadɔn. O diyara n ye. Kuyati. Nse. Bi jɛmukan tɔ. Ana o kɛ hakilila wɛrɛ ye ɲɔgɔn na. Yadɔ. Waati tɔ ne kɔnɔna na. A kɔnɔna na. An bɛ sigi ka tɔsira tɔ kaliya. Kosɛbɛ. Mais an bɛ kanubaw kɔni fo. Awɔ. Lala Kuyati k'a fɔ gɛlɛya min n'an b'a la bi. Lala Kuyati a se mɛ an bɛɛ lajɛlen k'an seko k'a la. Kosɛbɛ. Lala Kuyati ni bɛɛ ye dɔɔnin kɛ a bɛ ban. Samaira an tɛ sɛgɛn nin fɔli la yan. Tiɲɛ don. Kabiri gɛlɛya in daminɛ fo kana bila bi la. Hakili la an fana jɔyɔrɔ ni min ye n'o ye sensibilisation ye. Ka se ka hakilina ɲuman di barika da kan Samaira jɛmukan in a lajɛlen don. Alhamdulilayi Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan na. An bɛ se ka fɔ jabaramuso in yɛrɛ kanunen don a lajɛlen don. Donc o de siratigɛ fɛ an fana tɛ saliya ka maaw n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na. Taabolo ɲumanw an k'u ta. Samaira ni diɲɛ fɛn fɛn y'i sɔrɔ a bil'i kunna k'a fɔ ko waati ko de don. Ko rien n'est éternel. Fɛn dɔ bɛ ban. Ko fɛn bɛ to misɛnya la o da ye finikisɛ ye. N'o tɛ fɛn dɔ bɛ bonya. O waati la sa ni gɛlɛya y'i sɔrɔ e ka Ala lajɛ ka kira lajɛ ka limaniya ka da Ala la k'a fɔ ko waati ko don. O waati kunkurunin kɔnɔna na fana Samaira yaasa Ala yɛrɛ ka se ka hɛrɛ k'e ye e ka se k'o waati in latɛmɛ Samaira i fana ka taabolo ɲuman ta dɛ. Mais ni e y'i profité gɛlɛya in kɔnɔna na k'a fɔ ko fo i ma min sɔrɔ i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na ko f'i k'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o gɛlɛya waati ni kunkurunin kɔnɔna na Samaira a laban na a bɛ kɛ tɔɲɔ ye. Lala Kuyati. I b'i sigiɲɔgɔnw tɔɲɔ. I y'a fɔ cogo min na dɛ i ye kuma bɛɛ de ba tɔɲɔ in dɛ kuma bɛ ka munumunu min kɛrɛfɛ dɛ o de y'o ye. Yadɔ. K'an to fasili kɔnɔ n ye min kunkɔri. Kosɛbɛ. Ni o de misaliya bi n'an taara station na. Lala Kuyati n y'a fɔ yan. E ni ne y'a fɔ cogo min na ko in daminɛ na. Mɔgɔw tun bɛ ka o plaint ni jamana ɲɛmɔgɔw tun bɛ lakana sabatibagaw bila ka taa. Kosɛbɛ. Mɔgɔw ye o dama ka sini k'u bɛ taa araw ɲagami. An y'o kuma fɔ. Jamana ɲɛmɔgɔw labanna ka o dilan ka ɲa. Kosɛbɛ. Lala Kuyati ka lakana tigilamɔgɔw bila o dama. Ka anw bila an dama. Kosɛbɛ. Yala o kuma ma kɛ yan wa. O kɛra. O y'a sɔrɔ ko tajiw fana tɛ na. Jamana ɲɛmɔgɔ ye o seko k'a bɛ ka na. A bɛ ka na. Mais n'a ma ɲɛ sisan ko nin tɛ lakana tigilamɔgɔ ye bilen dɛ. Ayi. Jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka na. E pompisi gansan. Jamana ye
station tigi taara essence san ka na n'a ye k'e k'a feere e bɛ balo de la mais mun b'e bila tugu k'e fana k'a fɔ tugu ko dɔ ye ne y'a ko ten e k'e ta fana bɔ o kun e dun bɛ sara a ma nɔgɔn an y'a fɔ ko bisiw bɛɛ tɛ dɛ mais dɔw ka baara don mais minnu ka baara don ne la kuyate an bɛ nalen kosɛbɛ minnu m'a don n'u m'a dabila ne la kuyate mɔgɔw de bɛ don o don u bɛ seereyakanw de fɔ anw ye ka fɔ ne la kuyate a ye taa nin station Masuru la a ye taa nin station in na a ye taa station in na pompisiw ka baara don ni nana ni telimani ye ko i b'a fa 1800 u b'a fɔ k'i ka 200 d'a kan i ka 2000 di siɲɛ kelen 2000 di ko sinon ko an t'a fa sama yɛrɛ o fana ma nɔgɔn yɔrɔ ko ye tiɲɛni dan ye ɲiniko jugu o tɛ ɲiniko jugu dan ye wa dabila wa ne la kuyate mɔgɔ dɔ de jɔ mɛ o kɛrɛfɛ o 200 bɛ d'o tigi ma sisan e bɛ 1500 min di o ye station tigi ta ye donc 200 min bɛ sara o bɛ di maa wɛrɛ ma o fana bɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma n'u tilala o fana minɛba o fana b'a dama o tɛ kelen o fana b'a dama donc sisan u b'o fara fara ɲɔgɔn kan n'o tilala u b'o tila ni ɲɔgɔn cɛ sama yɛrɛ dɔw bɛ taa station tigi fɛ yen dɔw ye olu ta ye an ka ɲiniko jugu dabila o tɛ ɲiniko jugu n'an ko k'an ye silamɛ ye k'an bɛ silamɛ jamana kɔnɔ an ka baara kɛ tiɲɛ kan bɛɛ lajɛlen k'i ka hakɛ ɲini i b'i ka hakɛ sɔrɔ i k'o dun nka kana tɛmɛ i ka hakɛ kan ne la kuyate n'o tɛ i bɛ don maa wɛrɛ gasi la bɛ silamɛya hukumu kɔnɔna na n'i ye hɔrɔn ye ne la kuyate n'i ye hɔrɔn n'i ko ye hɔrɔn ye i bɛ baara min na dɔ de y'i bila a la a ye condition dɔw fɔ i ye sɔnna o ma o n'o tɛ arrangé b'a fɔ ko a tɛ arrangé o mais kana kɛ kana mɔgɔw ka gɛlɛya kɛ profiter waati ye ne la kuyate k'i fana bɛ bin mɔgɔw kan parce que ko bi ko i b'a dɔn ko mɔgɔw mako bɛ essence la mɔgɔw mako bɛ essence la sinon mɔgɔw mako tɛ e la o mɔgɔw tɛ taa e fɛ parce que e ye karisa ye o mais an bɛ taa de parce que an mako bɛ min na e de bɛ k'o baara o waati o tɛ tiɲɛ ye wa ne la kuyate tiɲɛ na a ka kan an ka janto nin yɔrɔ in na pompisi dɔw kɔni bi mɔgɔw bɛ ka o plaider n'o ye nka an bɛ segin a kan pompisiw bɛɛ tɛ dɛ station bɛɛ tɛ pompisiw bɛɛ tɛ wa bi an b'an station tɔgɔ fɔ dɛ mais n'o m'a dabila ne la kuyate n da mara k'a fɔ an bɛ na ni tɔgɔ fɔ ye parce que minnu bɛ ka baara kɛ tɔgɔ fɔ ka da don a la minnu b'a ba an b'a dɔn n'o m'a dabila ayi a bɛna dabila baasi tɛ n'Ala sɔnna u k'a dabila kunna di o de bɛ se kulo kunna di o la jamana ɲɛmɔgɔw b'a dɔn u bɛna ni hakilina ninnu ta ka baara kɛ n'a ye o de don a fɔ kun ye kosɛbɛ minnu b'a kɛ u k'a dabila jamana ɲɛmɔgɔ fana k'a dɔn ko o bɛ ka nin kɛ station kɔnɔna na parce que jamana ka boloda voilà parce que jamana ɲɛmɔgɔ tɛ se ka yɛlɛ bɛɛ nɔfɛ olu tɛ se ka mais comme anw de ye kunnafonidilaw ye a bɛ fɔ anw de ye an bɛ caman de ye donc o la anw fana ka baara min ye o de ye k'a ɲɛfɔ jamana ɲɛmɔgɔ k'a mɛn solution ka se ka sɔrɔ a la donc mɔgɔw bɛ ka nin fɔ anw ye wa ne la kuyate minnu bɛ ka kɛ n'o y'a mɛn o k'a dabila n'Ala sɔnna n'o ma dabila ayi a bɛ dabila ayiwa baasi tɛ awɔ o bɛ ne kuyate kosɛbɛ e ko bi alamisa ye dɛ bi ye bi ta sa komi musoya tɛ mɔnɛ yiribiriki musoya tɛ mɔnɛ olu ma se ka kɛnɛ sɔrɔ bi siratigɛ fɛ sa bi jɛmukan y'an mɛn an ka bɔ a kɔnɔ an ka clip filanan o ye an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka laseliw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min b'an bolo bi ye Hawa Worome ye ko silamɛya dun kan hakili la an b'o ɲɛmada ka sɔrɔ ka na jɛmukan kuncɛ awɔ.
Mela Kuyate. Samaira. Ame zigiri awa urome. Zigiri masamsu. Ana furuke. Zigiri nu damiri. Kosewe. Amo fuku wani mando. Atete meninga. Mafli. Mela Kuyate ame jemukan fleba chemani musoma. Wala ambu bela jilimfu. Kerengenya mamita kunwari. Kosewe. Ana ndenge. Idenge. Ni wati na ndenge abemu musarwa. Wala ndenge sawa Samaira. Ya ndenge. Asine deye. Uye ulubali. Kosewe. Bukuba chugala. Uye. Ko jemga ko mimfo abemimfo yi ko kono wari atete memaka yado ko abela ko sebe ame ustaz Adam nu Jawara na tamanyo madam Jawara Fatmata Ja Kosewe kafara Hussein Kulubalika ani ko Abu Sano ko woni rebel make yado ni wati na Samaira na do gato liru bona ni avocat kene ani kakao ko glan ko tiga ko chama yado kakao ani yef mabala ko ko kene yado abe ko tiga ko chama kan liru bona Kosewe ivore ona mala geti ambalma ivore na ufana madini ndo ni bwana tu nate ustaz Jawara ta ko nikele no le boda na ndo awoti ko chama yado ngote ngunga ndenge jorabenna maraga pale bla avocat kene chama no ma tiga mire amamo godo atela babe ka kala yado ka fele du bela jema ka tourner ala ka nyuma wala bi ala ka sigino kana ayre nyuma sore o stratégie fika ambalma ivare on bela jelin ka damne Abidjan kana ya musokoro boake o mana ga je fa on fa fe korogo abu bela jelin foni sanga en konnana ye jem kan kan ko sebe Samaira wati sera o mabni mara fa chogo chogo kamufu o place ni na soro ya na ngan kodu amu feli di kan mboma maliko ka fenfe kun sigino ka jem kan la jen sanga en konnana abu bela jelin fo ka fo ni ne karan seguna nda maira e bi ka sega no uira ula ka sanga ni wati na chogo yai o nala mabasi ka sana etene wera irana ana nyoko soro ni kene kelinga ni wati kelina Mela Kuyate kiti min kalama ko musoyate mone safetu siribe ko abe Italy no watina yaro abake ko marko ya wole abe Italy kene kan watina ko atara Italy yaro Italy kan don Friday ne gonde ni ko sa ko kanyo fo jaete man atena magoro ndi ala ka se na nyuma kanyo ni so wala ka bla jene fo maliko na ne maliko kan wati mun muzi me kanyi mada jem kanfe ante nyina fana ka uko yani ko na te jem kan kanu ba ante Mela Kuyate ma kanu ba oto sondore na seda umu ka amba funga ko jeyo bu fera bare je ayi no jego mabba jima do bala folo ayi jidu ne bi ebi jego ne kun koro tora ay kana koro to ami fana ka fu chogola mani bela jene fu maliko na maliko kan kan fana ankara mo wanga sobu nyuma asedi shiru so man hadra na ka de ma mufu ka duwo ko ka duwo nyuno fe Mela Kuyate ka bela jene fu ko wate gume ka befo atona jamuna Mela Kuyate ne ma bashike se be ken ngabe 23h30 30 eni ne aminyo so do ko ne ala franchi ala ko irana au kambe gani de abe me wuli tasuma kawa mon père Mali be ni nene bara ni infusé ka ji kala ka ke teka unene tiala mon père muka me akani bo kundo dima te zara
Mon frère, on peut pas que les Nazaré. Il y a comment va? Et il y a une surprise qui est là. Ah bien. Ah, Mangani. Ah, c'est un moyen de te conter. C'est ça. Tout catégorie. Abisa pesa babo. Ni ke wala ministre. Ah, ya la pour ka segi kala na ka ke groupe. Wa ne ba inviser de mi ha. Même vie. Ya que quoi? Na appelé moi wa de moi on est bien. Tout catégorie. La higa. So da bo le me fele fe. Nga de. Jama jara kadua ke tezara. Makele ngadana mena budoje Allah farafide mujera kadua ke tezara makele ngadana mena budoje